An bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲumandɔn nin ye an ka laadalasigi o kɛnɛ dɔ sigilen laadalasigi min n'a bɛ daminɛ kabini tɛnɛ ka taa bila fɔ juma la an bɛ don ni gafe kunnafoniw ye wa nansara sɛbɛnni na kalimu karamɔgɔw olu bɛ nɔ min bila an b'o nɔ de ta ni ka se ka a ɲɛfɔ malidenw yɛrɛ kɔni ɲɛna ayiwa bamanankan jɛni yɛrɛ kɔni na min b'a to kunnafoni a tɛ kɛ maasi yɛrɛ kɔni negela ye o taa ni ka segin no o baara o kɔni an bɛ o de la ni wulikajɔ ani a cɛsiri a kɛlen bɛ yeli vision ani a baarakɛla kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen fɛ an bɛ bɛɛ fo bɛɛ ka cɛsiri ni bɛɛ ka wulikajɔ la kanubaa minnu fana bɛ anw na an bɛ bɛɛ lajɛlen fo k'a daminɛ Mamadu Nfa Senpara honorable k'a fo wa min ye sarangosi saran k'a fɛnɛ fo nin waati in na k'a Tarawele fo ka taa se Kalilu Senpara an bɛ a fɛnɛ fo nin waati in na ka taa se association min yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ ni olu ka wulikajɔ jɔlen bɛ wa c'est Mali saga ɲɛta k'a bɛɛ lajɛlen fo nin waati in na min ye Minɛni Senpara ni o ye a ɲɛma danga ye ale yɛrɛ kɔni tɔgɔ la ka b'o la an tɛ bɔ yan fiyewu fo an yɛrɛ kɛrɛfɛ la walima an sigiɲɔgɔn ni o ye Korofina ale impôt yɛrɛ kɔni kɔnɔna ye an ka musoba minnu bɛ yen ni olu yɛrɛ kɔni cɛsirilen bɛ faso baara la wa k'u yɛrɛ fɛnɛ fo u ka wulikajɔ la madame Ba Fanta Sise k'a ka wa kilela foli yɛrɛ kɔni o bɛ yan fo ka taa se madame Sidibe Fatumata Bagaga an bɛ u fɛnɛ fo nin waati in na ka impôt Korofina ka baarakɛla kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen fo ni musoba fila ninnu yɛrɛ kɔni tɔgɔ la ayiwa foli kɛlen kɔfɛ an y'a fɔ Kalilu Senpara ni donna sugu kɔnɔ ka ban min ye tulu ɲuman ko kɔni ye Universel Media moteur ma fɛn o fɛn n'i kɔni donna ye i bɛ nimisiwasa sɔrɔ ka taa se courant ko ayiwa fo ka taa kɛ pompe panneau solaire ninnu bɛɛ lajɛlen kɛlen bɛ wa Universel Media ka cɛsiri n'a ka wulikajɔ o de kɛra sababu ye ka se ka ninnu k'olu don Mali a sugu belebelew yɛrɛ kɔni kɔnɔ an bɛ u fo u ka cɛsiri la nka yan'o cɛ an bɛ taa Universel Media kɔnɔ ka taa ni ka segin k'o kɛ ayiwa ka se ka an ka publicitéw latɛmɛ. Universel Media diɲɛ izinibaw ka minɛɲumanbaw sɔrɔ yɔrɔba Universel Media ko la dege n'a tigi man kan minɛɲumanko jala ka to Universel Media bolo ka diɲɛ kolongolo ka minɛɲuman dama woloma kana di jamanadenw ma sɔngɔ damatɛmɛdiya la Universel Media ta ye wasa dan ye télé sugu bɛɛ a n'a tabelew climatiseur sugu bɛɛ radio sugu bɛɛ kuranminɛ sugu bɛɛ panneau solaire a n'a maɲɔgɔnlɔnw ka fara batterie ani groupe électrogène kan a kuranman ni a batteriman ani jisama mansin o ni o raccord frigo ani congélateur ventilateur dugumata ani sanfɛta kɛnɛmalanpanbaw tile bɛ minnu latama kɔlɔnbasennaw ka minɛnw ani piqueur dingɛsennaw ka mansin humidificateur ka nɛɛma jigin aw ka sisow kɔnɔ a n'a ka baarakɛyɔrɔw la caméra de surveillance ani antenne parabolique mun tora bilen Universel Media i ye ko ye fɔ ko ban Universel Media a ka bitikiw ka ca dɔ bɛ bozola woninda la téléphone 00223 20 20 09 99 78 80 02 42 63 65 35 85 dɔ bɛ dabanani na téléphone 00223 20 23 43 23 76 36 32 86 66 71 82 77 dɔ fana bɛ rue Mohamed 5 la téléphone 00223 20 23 02 72 76 41 99 11 66 73 15 88 Universel Media minɛɲumanko ta bali dan bali sɛgɛn bali ladege bali. siga tɛ nin na adama taa ni ka segin ye bana ye a tɛ jɔni kelen-kelenna si to an kɔni an bɛ min ye Mukutari Soso UBA ale kɔnɔna la sisan an bɛ foli k'a la ka waleɲumandɔn ka kanubaga bɛɛ lajɛlen fo PASEM na an bɛ ayiwa directrice coordinatrice madame Jabate Alima Traoré k'a fɛnɛ fo le grand bad spécialiste en passation de marché Alu Badara Traoré PASEM kɔnɔ ka PASEM cɛden kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen fo nin waati in na adama sɛbɛn fɔlɔ min m'an ɲɛkɔrɔ o de ye Soir de Bamako ye Soir de Bamako ka bi bɔli bɛ bɔ ko 5992 ani filala nin waati in na ayiwa i b'a ye k'a fɔ bi maa min kɔni balo mana kɛ min ye komi u b'a fɔ cogoya min na nanzarakan na k'a dabɔra man jugu nka a dabɔra kokura o de kɔni o ka jugu i b'a ye k'a fɔ kabini tɛnɛndonya yɛrɛ ka taa taratadonya yɛrɛ kɔni su la
bay mime talike moto taxi tiki konina olu koni ni polisi do koni fora nyogonko fo nyogonko ewa ibai ka fo fasiri sebemba ba fotura mina ewa minye ewa moto taxi tiki ale koni fiera walima polisi ke koni ya nyini afe akajo ewa o maso minke ka jo ale koni nye yankadi ni yeye ka duru ko o do koni do fiela nga duru mi no do na fiela moto taxi tiki fe polisi ke refene ko olu ma blaka aywa yoro jare koni kono u koni nya adda nyogonko Paris Dakar eko ni yere koni te o dam de lensa buri wo buri aywa yoro jam buli ka ketensa aywa atenya minko akoni alabanola moto taxi tiki aywa alere koni turaka kofle nyefle ani aka sans interdit bulila polisi ma miri ka fo ko ni be sans interdit fe abese ka wolo kungola ijo nga nitui aywa ulu koni yu danyo ko odi nana ke sababu moto taxi tiki alere koni tara kata kamalindo ni aka moto re kaseka ore koni ngushi yoro ni kelina ibai ka fo mimbe talike ma flan nu aywa pasiri ba photographe ulu koni bella jene koni ni bina ni yoro kelin yere koni na nga o min koni kera moto taxi tibu fo kata se jamana de nana masmoloma munu nyete ba ale ni flebo ulu koni nanu jo ka wali koni laje ibai ka fo akera maw yere koni nyena kambe nanzaro ka film mimbe no na be fo mi mako western ako akoni agilara gabakuru fli ale ni gazi lacrymogène ulu de koni meka jogon fali e wa kabola polisu ulu yere koni sigiro mimbe sugunigo autogar yere koni paplala kuna manya akera ni ketugala e wa moto taxi tugu kata se jamana de na masmalo yere koni ma ulu koni wulila kata o yoro kofoli kasega o yere koni jini polisi mu yere kumbe aywa amara koni na ulu fene koni ya photographe mina maw koni dusu bole kada ulu ka ya laje an ma ke tugudi fere mimbo ulu kono ode ka sedegeni yere koni ko dala o fene kera ulu yere koni tala nga ambe wati mina aywa ni koyi abba koni masigi ban barika daka saya koni akera foka ke yoro flaye moto taxi tiki aleni mimbe talike aywa jamana de mi fene ni alere koni ma mi kata bone kalama kato sigi chere koni ka here asumale yere koni ka nga abora jona moto taxi tiki fieli min kera ale mi jo ori duwa walima polisike ale ka genga mine ni oye aywa jakuya wali mi nu ba mine mawla siradala o dori duwa fasiri koni asebena la ya jarafe anye mi samaka bo soir de moko kono ambe do de kesa munu koni ni torala alaka ulu la yine ku jigoro koni nya nga ni kuma ngoni bi kuma ni blasena ka fora polisu ina magen fere mi nu obesega tike kaseka ulu yoro koni dabla aywa uko fere tike yasa kaseka magen yoro koni ka bo ka barala imai ka fo kololo koni afangara koni buera aywa ninga na ke gela wole tuguni fanga tike mo alini jamana du ni nyogonche ame wati mina wati koni gandele alisa ametu soirée mako konna la mime talike sebenina ni okera umaro angui bayre koni fe ale ni ewa ibai ka fo soirée mako ukawulika jo openekera sababu ministry mi ni ale ka bara benembe mime talike ka jamana dun ko olu fara nyogo koni ka ni oye colonel Ismail Wage fokata se ministry délégué Umaru Diara olu koni wulila dugumi koni beni no nabe fo amako kanin bonzo bela jelen koni yaye jadi minyo ulu soro wati labaina yasa kata jamana re kwati aywa deme ko odo no ye kanin bonzo ko yere koni ma ayira ka fo jamana aklibe adun yere koni bela jelena mi ministry flying ko fole ulu wulila kata kanin bonzo kasoro wale mi ni okera ko ali juguye kanyesi kalankara mo doma ani mi jamana de na masumalin woro ulu yere koni ma mi na kara kanin bonzo akera jamana nyemo kan itama inkera deme mi na beke kanyesi kanu mozo che ani amusore koni bella jelema waro ka fo gouvernement koni yayira ka fo ni nanyo na shu olu koni mana bin jamana dunka fere na suga ni wulika jomi yere koni meseka ke teriela o koni meke yasa ka yira malide bella jelena gouvernement koni alebe mbe yidiye bai bambachu koni utara kani bonzo nga ma fasiri ba photographe mina ubora dugumina odi bombu anaye ni alere koni be madugu yere koni marafe ibai ka fo ni wuli ni bambachi wole ale ni jadi wole koni kele bambachu yere koni fe e wa kanyishi malide na masmolo ma baga munu yere koni bo ubule ni ukoni yolu bela jelen salo fe katanu ye bumbu kuna funi ba ira to amina ibai ka fo alisa yoro kele na bambachu ukoni ye uka labem bela jelere koni sabati yasa ubeseka bi kani
bonzo yɛrɛ kɔni kan cogoya min na hali n'o y'a sɔrɔ kunnafoniw kɔni olu dira kabini février kalo tile 21 yɛrɛ kɔni tɛmɛlen i b'a ye k'a fɔ banbaaciw ni u bɛna u ka nin wale nasuguya ninnu kɛ kungo jugu dɔ de bɛ yen n'o o bɛ bunbu yɛrɛ kɔni fɛ jakabu ayiwa bana ale ni bunbu cɛ ye kilomɛtiri 22 ɲɔgɔnna si ye ayiwa i b'a ye k'a fɔ u bɛ ɲɔgɔn dalajɛ kɛ kungo belebele yɛrɛ de kɔnɔ n'a bɛ fɔ o ma ko forêt de bunbu yaasa k'u ka jɛjugu ka se ka olu yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen kɔni labɛn i b'a ye min ye kani bɔnsɔnkaw yɛrɛ kɔni ye olu ye a yira k'a fɔ finitigilakaw olu kan ka wuli ka jɔ belebele ka se ka o kɛ ka jigin kungo kolon yɛrɛ kɔni kɔnɔna la min ni a bonya yɛrɛ kɔni bɛ t'i jɔ kilomɛtiri yɛrɛ kɔni 3 la yaasa banbaaciw u dogotu min bɛ yen nɔ ayiwa o kɔni o bɛ se ka kɛ tonbo yɛrɛ kɔni ye cogoya min na i b'a ye kabini banbaaci wale banbaaci kɛlɛ a daminɛra ayiwa maliden minnu bɛ nin yɔrɔ kofɔlen in na olu kɔni ye a yira k'a fɔ mali finitigilakaw olu sen ma don nin kungo yɛrɛ kɔni kɔnɔna la nka banbaaciw u y'a yira k'a fɔ ko n'a ma ɲa olu kɔni dalen bɛ kungo in kɔnɔ olu tɛ siran hali mali finitigilakaw yɛrɛ kɔni ɲɛ ni kɔni a bɛ fɔ cogoya min na nanzarakan na nin ye défi belebele o lancelen ye mali finitigilakaw olu yɛrɛ kɔni ma nin waati in na anw b'a dɔn mali finitigilakaw u ka sanayɛlɛ min kɔni bɛ fɔ nkalon kuma t'a la ayiwa yaasa ka se ka kanu bɔnsɔnkaw olu bɔ banbaaciw u ka ayiwa jurujugu o yɛrɛ kɔni o kɔrɔ mali finitigilakaw olu kɔrɔnin bɛ nin yɔrɔ kofɔlen na nka ɲɛmaayaso o b'a yira k'a fɔ min ye mali finitigilakaw ka ɲɛmaayaso ye wale k'a tɛna to nin cogoya in kɔni na min ye tajuru sara ye k'a don fo ka tila ka dɔ wɛrɛ don a kan ni ala sɔnna ma ayiwa ko malidenw u k'u sigi n'o ye don n'a nataw la mali finitigilakaw ka jaabi la pasiri sɛbɛnna umaru angoyiba fɛ an ye min sama ka bɔ halisa soir de bamako ale kɔnɔna la ka bɔ soir de bamako la an bɛ don teliya la indépendant ni o ye kanabila ye i b'a ye k'a fɔ ale bɛ i tɛgɛ don o bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min ni o bɛ tali kɛ halisa Tunisie gɛlɛn tɛ min yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ bi k'an ka dɔɔni fɔ a kuma la i b'a ye k'a fɔ hali n'o y'a sɔrɔ ayiwa waati tɛmɛlenw malidenw kɔni tun ma tɔɔrɔ sɔrɔ a la e ko anw yɛrɛ kɔni ɲɛman dɔ la wa nin ye mali kalanden dɔ kɔni ye a ma min a ma bɔ a taatɔ la walima a segintɔ waati min na ka bɔ a ka kalanyɔrɔ la i b'a ye k'a fɔ min ye Tunisie ka den yɛrɛ kɔni dɔ ye o kɔni o nana bi ni sifinnakan yɛrɛ kɔni kan ayiwa kɛlɛkɛminɛn kelen min tun bɛ a bolo ni o ye tunisien yɛrɛ kɔni ye o tun ye muruni ye a y'o de kɔni kɛ ka anw balimakɛ ni an denkɛ ka se ka o tama yɛrɛ kɔni ko o ci n'o muru ye a ma min a ma bɔ ayiwa tungolanke tɛ wa tɛmɛ sira ɲinina tɛ nka a taara min ye a ka dɔnniya ɲini ka se ka o de ɲini Tunisie jamana yɛrɛ kɔni kan bi an bɛ waati min na maa o maa e de kɔni kɛra farafin ye hali n'o y'a sɔrɔ Tunisie jamana ɲɛma olu kɔni ye u yɛrɛ bɔ farafinya la bari ka d'a kan farafinya a kɛra golo ye a ma kɛ gunkanko ye a yirala k'a fɔ de anw kɔni ye farafinmaw ye anw kɛlen bɛ ka olu ka dugu ayiwa k'o kɛ bɔfu safu ni batɛmɛ sira min ni wale jugu minnu no olu bɛ ka kɛ yen nɔ a bɛɛ taara ka a tɔɔrɔ n'a gɛrɛntɛ k'o da n'o ye anw farafinnakaw olu de kɔni kan i b'a ye Kayid Saied ale kɔni kɛra jamana ɲɛmaa ye Tunisie ni ale kɔni nana fanga la ka sɔrɔ min ye fanga ɲini tɔn kelen o yɛrɛ kɔni o t'a bolo ayiwa o de kɛlen bɛ gɛlɛyaba ye bi min ni jamana mara yɛrɛ kɔni a dɛsɛlen b'o la ayiwa bari k'a fɔ samasamali o cayan bɛ ani u ka kiiri tigilamɔgɔw ani olu ni ɲɔgɔn cɛ fo ka taa se min bɛ tali kɛ sifinnakaw olu ka baara taasiraw yɛrɛ kɔni na bari ka d'a kan jamana ɲɛmaaya ayiwa hakilina n'a mara kɛcogoya o kɔni o tɛ min ye gɔmɛlɛkɛ ale yɛrɛ kɔni kɔnɔ i b'a ye k'a fɔ bi an bɛ waati min na ka ɲɛsin ni gɛlɛya ninnu bɛɛ lajɛlen ma ayiwa ale kɔni ye a ka gɛlɛya k'o ta k'o kɛ farafinw ye bari a bɛ maa fiɲɛtɔ yɛrɛ kɔni ɲɛna ayiwa ko bɛɛ lajɛlen ni ale yɛrɛ kɔni ye kelen ye o min n'o kɛra a ka juguya ni a ka ɲɛngoya wale ani a ka besengoniya o de kɔni talen bɛ ka anw farafinnakaw ko olu yɛrɛ kɔni sɛgɛrɛ o de b'a to bi Tunisie sifinnaka minnu yɛrɛ kɔni bɛ yen olu y'u ka tɔɔrɔ n'u ka bɔnɛ ka bɛɛ kɛ anw nɔ ye o de y'a to di nin waati laban in na u kɛlen bɛ ka u ɲɛtana yɛrɛ kɛ min ye golofinmaw ye k'a ta ivoiriyɛnw na fo kana se maliyɛnw ani jamana wɛrɛ maa minnu yɛrɛ kɔni bɛ yen hali n'o y'a sɔrɔ caman yɛrɛ kɔni kɛlen bɛ ka Tunisie ayiwa ka u k'u ka nafolo ɲini yɔrɔ ye dɔw kɔni t'a ye tɛmɛsira ye nka maliden min kɔni n'u u binna kan kalanden yɛrɛ kɔni don min n'a taara a ka dɔnniya ɲini yɛrɛ kɔni na i b'a ye k'a fɔ dɔgɔkun yɛrɛ kɔni tɛmɛlen a bɔtɔla kalanyɔrɔ kɔni na u kɔni bagala ma yaasa ka se ka muru yɛrɛ kɔni k'o se n'o ye kamalen ma bi an bɛ waati min na ni fanga yɛrɛ kɔni ma maa min ta ɲa Tunisie
ayiwa u kɔni u bɛ dala kuma ni wale jugu ni nɛni jugu ta ka se ka olu yɛrɛ kɔni k'o seri olu kan bi an bɛ waati min na Tunisie jamana kan ngolofin caman yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ olu u ka sow talen b'u bolo u b'a sara kalo o kalo ayiwa u kɔni kelen bɛ k'u gɛn ka bɔ a kɔnɔ bi o kama Mali lasigiden so min yɛrɛ kɔni bɛ yen n'o ye ambasade ye olu kɔni ye wele bila malidenw ma maa o maa e de b'a fɛ ka sigi ka na min ye Mali yɛrɛ kɔni kɔnɔna la fɛɛrɛw ni dabaliw olu bɛ ka tigɛ yaasa olu yɛrɛ kɔni bɛ se ka sigi cogoya min na nka bi kunnafoni tasiraw b'a jira k'a fɔ min bɛ tali kɛ ngolofin 400 ɲɔgɔnna si la olu yɛrɛ kɔni min ye ka se ka olu minɛlen bɛ walela wale min n'a bɛ Tunisie jamana ɲɛmaaw yɛrɛ kɔni kɔ ayiwa bi an bɛ waati min na kabi don min na Ben Ali ni o y'u ka jamana ɲɛmaa kɔrɔ ye Mohamed Bouazizi ale yɛrɛ jeni waati min na k'a sɔrɔ maa min bɛ fanga la kabi don min na ale yɛrɛ kɔni wulila ka bɔ Tunisie ni gɛlɛya kɔni o de ma ban ɲɔgɔn na ka to o fasiri kelen kɔnɔna la min n'a sɛbɛnna Dawuda Sangare fɛ an bɛ jigin ka na ayiwa o Tunisie jamana ɲɛmaa kɔrɔ min kɔni bɛ yen n'a bɛ fɔ a ma Moussef Marzouki ale kɔni ye lasili kɛ lasili min n'a bɛ tali kɛ jamana ɲɛmaa ale ye min kɛ ko nin ye juguya ni ɲɛngoya ni besengoniya ni asidiya bilen nin ye ka ɲɛsin ngolofinmaw yɛrɛ kɔni ma i b'a ye k'a fɔ ko nin tɛ Tunisikaw nin to olu jugu ye jamana ɲɛmaa min b'a Tunisie kunna bi i b'a ye k'a fɔ a dusukun a finnen bɛ i b'a fɔ ko a hakili yɛrɛ kɔni finnen bɛ cogoya min na o de kɛlen bɛ wale jugu ye jamana marali n'a dɛsɛlen b'o la ayiwa a b'a fɛ ka ayiwa min ye ka se ka tɔgɔ k'o sɔrɔ min ye ka ɲɛta yɛrɛ sɔrɔ ayiwa o laɲini de kɛra nin ye ka se ka wale jugu ta k'o ɲɛsin ngolofinnakaw yɛrɛ kɔni ma a bɛ fɔ jɛkulu min ma n'o ye farafinna bɛɛ lajɛlen ka jɛkulu ye Union africaine maa min b'a kɔnɔ n'a bɛ fɔ ma ko président de la commission de l'Union africaine Moussa Faki Mahamat ale kɔni y'a jira k'a fɔ nin wale in farafinna jamana bɛɛ lajɛlen b'a kɔn fo kɔni yɛrɛ kɔni a dan na ni fɛnɛ o bɔra KPHX.NE o bɔra o kɔnɔna la anw ye a salo ka bɔ indépendant ale yɛrɛ kɔni kɔnɔna la ka bɛ fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲumandɔn teliya la i b'a fɔ an y'a fɔ cogoya min na ayiwa festival international de Dioïla ni o ye FIDJO ye i b'a ye k'a fɔ labɛnna ka bɛn ni marisi kalo tile 10 ka taa bila tile 12 la an bɛɛ lajɛlen ka ɲɔgɔn sɔrɔ Dioïla anw yɛrɛ bɛ kɛnɛ in kan a maa ɲɛma o de ye Dirisa Mariko ye nka kɛnɛ in denfaya o tan bɛ k'o di maa minnu ma o de ye Yakuba Mariko Dioïla maire fo ka taa se Makɛri Dako ma ayiwa ale ni Docteur Seku Amadu Tarawele denba ɲuman o ye o jala kɔni dira min ye Fanta Jara de kɔni ma ayiwa nin kɛnɛ in a tɛ kɛ basi ye min n'a bɛ dɛsɛ ayiwa donso den ni a ba min bɛ tali kɛ laturu dɔnba kolon filiba fo ka taa se ayiwa min ye dɔɔni kɛ baw ye nin bɛɛ lajɛlen bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ nin kɛnɛ in kan ni Ala sɔnna ma an yɛrɛ kɔni bɛna se nin kɛnɛ in kan yaasa ka se ka a ɲɛnabaya an bɛ bɔ yen teliya la an b'a fɔ an ka fasiri ninnu kɔnɔna la an bɛ don waati tɛmɛnenw na an bɛ kunnafoni dɔw ta diɲɛ donna sirakɔrɔw fɛ minnu ni an b'a kɛ bilasiralikan ye i b'a ye k'a fɔ Nigeriya nin ye maakɔrɔ dɔ ye san 74 ayiwa a y'i to o si de la a siɲɛ fɔlɔ ka muso yɛrɛ kɔni furu i b'a ye k'a fɔ a ye muso min furu muso min a bɛ t'i si yɔ san 45 la nka kunnafoni dibaw olu y'a ɲininka munna e ye nin san in bɛɛ lajɛlen kɔnɔ yaasa ka sɔrɔ ka muso furu a ko ale yɛrɛ kɔni gɛlɛya mun tun b'a kan o de ye nafoloko gɛlɛya ye bari ka d'a kan fɛn dɔw bɛ ale yɛrɛ kɔni tɛ se o la n'ale ye muso furu fo muso fɛn o fɛn ka d'a ye ale ka se ka o bɛɛ lajɛlen kɔni k'a ye bari ka d'a kan muso ye maa ye nka minɛn dɔw fɛn dɔw bɛ yen n'olu ka d'a ye n'i ma se k'o ɲɛnabɔ ayiwa n'a ma taa ɲini cɛ wɛrɛ fɛ a n'a don ko wɛrɛ kɔni da fɛ o ɲɛsiranɲɛ de y'a to ale yɛrɛ kɔni dɛsɛra ka muso furu ɲininkaliw kɛra a la tuguni ayiwa yalima waati tɛmɛnlenw a kɔni ye muso ɲini k'a b'a furu wa a ko awɔ ale kun ye a ɲini nka ale ye fɛn fɛn ɲini olu bɛɛ lajɛlen kɔni banna ale la bari ka d'a kan ko nafolo tɛ ale kun pita in ala de kɔni ye ala tigɛ a ye muso min sɔrɔ n'a bɛ taa san 45 la muso in yɛrɛ kɔni ye ala dɔnba ye furu bonyaba dɔ don ayiwa kɔni bɛ dugawu kɛ ko ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ ala de bolo ni o ko a bɛ latigɛ cogoya min na siga foyi t'a la k'a bɛ kɛ o kɛcogoya kelen na bɛɛ lajɛlen kɔni ye dugawu kɛ furu a kun ye mun ye ayiwa n'o ye jigiya ye denko b'a la ani ko wɛrɛw yaasa olu yɛrɛ kɔni bɛ se ka ayiwa sɔrɔ cogoya min na nka furucɛ kɔni ye san 74 ye ayiwa furumuso san 45 ala ka kabako ma ban halisa an bɛɛ b'an jigi kɛ ala ye ni ne bɛ dan sigi an ka bi n'o ye don kibaru la halisa an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn an ka cakɛyɔrɔ la nɔ
Adama Diallo bi ale kana ma kɛ directeur de programme i ka kalanden kɛra Maimuna Traoré y'a mɛn Adama an ye Mayi di ma kalanden ye ayiwa ka b'o la an bɛ Awa Keyita Ngɔdumani ka Awa Jara ka fɛnɛ fo ni bɛ tali kɛ Sabalikɛ Ture an ka ɲɛmaa don ka fo fo ka taa se Maki Kan Tanti Jeanne n buramuso k'o fo Aja Ture n muso k'o fɛnɛ fo ayiwa Kalilu Ture fo ka taa se Umar Ture Siriki Ture ayiwa min bɛ tali kɛ Salifu Tarawele an bɛ foli kɛ ninnu bɛɛ lajɛlen na nin waati in na k'an kanubaga kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni fo Tɛnɛntiti ayiwa fo ka taa se Anne Keyita ale ni tanti Bangoni na an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman na an b'a fɔ wasalamu